typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Kau cuma nyeri apa? Ini apa arti? Alai. Cek, kacoro. Jamena mi fina, ku patron, ko patron ku logo cita u kacapi. Be isi kilo telepon gula, itu telepon itu no don saya kan angan logo ci, angan logo franyo ka. No. Muso yere depuis aka logo sigira, nta no mindo quoi. Ere tano menan baranki. Logo kacoro. Ce sabal sa ngu baraw kaca telefoni tu no ikana nga baraw ke. Logo cita kaca logo sara kan ada. Damai. No kana to ni patron ni srota sebla bana encore fo. Na mesa ma point da player ma. Nit na nga business da bla ko logo cisa. No me kana to ni me logo ere ni la wuli so mala e muli fonera. E ma fo ko baraw kaca. Ni la me bay na mai. Cini musoro na ni musoro logo cila. Je, ibaro ni ne sigi sisan no de. Ibina na ni ibina farbe di fa. Ni ne la me bay ga ni la mesa, ni la me duru mai. E ci so ni la me le mawa. Ni musoro na ni musoro logo cila. Ebe muna ke be kai. Ibe ni ngori la. Amume. Goinsa, fini. Awa muso me kabinate. Ali biga message ma. Na biga message nyoma. Ha? I. Abuka borori SMS la. SMS la. Abiga follow, abiga. Ira nata. Ya. Ali rugo. Abiga bu fo ebudo. Ah, client don na e ma go be logo la. Ni tuisa para tuisa ni de che. Ah. Para tu alan kira ka. Me aman na ku e logo frère ni mo go na jokuni ba sala ma go be logo la wala. Ibe musoro na te soro logo frère la ni la me bay. Anya fo juna nga bara parce que logo cita o kachapi. Ira garan. Na gardien. Gardien ne. Ni ka tole logo cike no fo wale ko ni ka patron logo cila. Chena. Ame mu sorota. Kuna wachiro, kuna tumate ya. Dinye na maya. Donc ala ka kudo. On na tula. Wala ni na tula fo kana ke dono ne na sumuru do de ka letra beni sumuru do e bon. Ali bandi donc me vagabond donc me nyona ka ma fa bo bulu. Oui, grand c'est comme une photo comme ça. Oui, comme c'est tout dit déjà. Vous-même vous savez que nega fait maintenant Europe canano, c'est pas facile quoi. Alors comme j'ai des amis ici, mina sara moro la fin moro nyama ko la quoi. Il faut qu'il y ait un moro sérieux do soroka a blanc a fena. Mais sara la nous fait mieux quoi et tout. Monsieur, s'il vous plaît, ça, monsieur. S'il vous plaît, monsieur, on va pas bien nous faire pervenir, monsieur, s'il vous plaît, ça. Eh, monsieur, s'il vous plaît, ça nous fait ma dima, ça va pas pas bien, on va faire pervenir. Il doit no la no. Migi doit dade. Eh, migi ça va. Migi dade. Arrêtez. Eh, ça va ça. On est au Nikisi. Ja o sunu la fiasa la fiasa gelene marfa la fiara ala ka kodo sino nere marfa nere dala de me jade e ba kamne fo akaje titi bonyo tia e le ko de fusi la ijolo temega musoka sagidama ni madidu musoka sagidama sasa atelia abulo boni c'est bien me la vaje bonango no da amma kla dola Abana kodo damna tukuni. Merci quoi. Hein? Neba. Tu viens de me sauver. Tu vas chez moi. Oli fi monsoro merci quoi. Asun tato feli nga fin bere tanto. Tu sais nous betale. Ça c'est rien. Il ne fait merci quoi. Neba, ni te fouille nous debsen nous. Ça dit ou te fouille la douille vono. Namara ni biga nous Facebook do ko fouille ni te fouille. Pour nga ni sauver les tanto. Non, ça c'est rien, c'est rien. Na tan nga fin bere tanto nga passeport.
Nga permis fɛnw bɛɛ bɛ ne kɔnɔ tantɔ. Foyi m'i yɛrɛ sɔrɔ kɔni. Foyi m'an sɔrɔ Foyi m'i sɔrɔ. walahi. Ah, Dieu merci, Dieu merci, Dieu merci. Ne fa i bɛ joli ko m'o di ma wale wari dɔ fɛn kɛ ne fa. E ne sauver de tantɔ ye. O wari dɔ di ma ye i bɛ hali n'i bɛ se ka prix fɔ n ka dɔɔni di ma quoi. Mais ne ta c'est bon. Ne ma nin kɛ wari kama. Ayi non. I bɛ mugu dɔrɔn di. Madame ni Ala ka ko. Même n'i bɛ 1 million ko m'a di ma ne fa. Ne ma nin kɛ wari kama. Ala de y'Ala tigɛ ne ka na kana bɛn ni nin ye. N'o kɛra sababu n'i ka nafolo kisira k'i ni kisi. Ala de y'o latigɛ. Ne ma kɛ wari kama. I y'a mɛn. I de la dɔ fɔ an k'o di ma. Hali na i ko million ni m'o di ma ne fa. E bɔra ka ne sauver tantɔ e bɔra ka mun kɛ ne sa Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Awɔ i delila yɛrɛ de. Bon ne ba tiɲɛ yɛrɛ la. Jara n ye kosɛbɛ mɛn. Ne bɛna min f'i ɲɛna. N'i kɔni bɛ se ka n dɛmɛ n ka baara sɔrɔ o kɔni bɛ diya n ye. N bɔra so ka na n ye muso lajɔli de to n kɔ so yen nɔ. N bɛ baara ɲini yɛrɛ de la tan. Ni n bɛ se ka baara kɔni sɔrɔ o kɔni bɛ diya n ye. I bɛ baara ɲini de la. Donc n mako kɔni bɛ baara la. Walayi ni n ye baara kɔni sɔrɔ o bɛ diya n ye kojugu walayi. I mago bɛ baara de la. Là o tɛ problème ye. Mais comme ni action min bɔra ka taa n filɛ yɔrɔ min na n pas négligé ba de fɛn tantôt. Oui, c'est normal. Mais comme an bɔra ka nin fɛn ninnu kɛ sisan. Walayi. Si tu peux m'accompagner an bɛ taa so. An bɛ taa kuma kɛ so yen nɔ. I ka so wa? Awɔ. Ok, problème t'a la an ka taa. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, belle beat. Nala ko a bɛ sababu d'a ma ka dɔrɔn. Eh, A b'a kɛ a bɛ ko k'a yɛrɛ. Nala b'i sɔn. A b'i sɔn a minɛn dafalen de la quoi. o yɔrɔnin na kɛ ne ye su ban ka tile ban n bɛ seli golo kan n bɛ ka dugawu de kɛ. E yɛrɛ tɛ kɔrɔ yɛrɛ yɔrɔ dɔ yɛrɛ. Binu sabali kana. Binu. Kuma sugu fɔ ni mɔgɔ tɛ nin fɔ i masa ma. N'i ye nin kɛ i bɛ na bɛɛ de dɔgɔya finalement. kangari da Bintu ye ne bɛ bɔ yan Bintu bɛ to yan. Binu i jo tɛ nin kelen na dɛ. n'a ma bɔ yan ne bɛ bɔ yan. yafa ma sa yafa ma ne bɛ ka kuma fɔ Bintu bɛ ne dɔgɔya ka ne dɔgɔya. Gawusu ni wari ko ne ka to dɔrɔn yan ka bana bɛɛ bɛ Bintu sabali sa. Bintu labɔ yan. Bintu tɛ to yan. Tulo de dusu kan aw bɛ se ka tɔn mais Bintu i bɛ kuma fɔ cogo dɔ sinon n'i y'a kɛ cogo dɔ la dɔrɔn i bɛna an bɛɛ lamaloya dɛ a bɛna k'i b'a fɔ k'anw bɛɛ de bɛ ka nin fɔ a ma sabali. Donc ko nana kɛ ten de fo ka na an ka ɲɛnamaya o muso in de n ta o ka est ce que dɔ tɛ ka da tape. ne ka dɔn ka ca yɛrɛ mun na chaque fois mɔgɔ bɛ don kan na. ka tɔɔrɔ tɛ foyi la yala mɔgɔw bɛ don kan ten. a bɛ yala dɔrɔn de la. Maestro nana koyi ne bali. Maestro, ala tawali. Minji. Wallahi. Maram i ye mun fɔ sa ko Kulubali est ce que i yɛrɛ hali ne min yɛrɛ i ba ye ne ye musokɔrɔba ye i delila ka mɛn ne da fɔlɔ ko Tarawele. Ma Bintu. Tubabuya tɔgɔnin dɔ da ma. Ayi sabali sa cɛ nalen don an k'ale bisimila fɔlɔ an kana n'a ka ko wuli o ale fana ɲɛkɔrɔ a delila yɛrɛ de delila nin surprise ba de vraiment an ma sigi ni de oui. Ni mama kun content na han a bɛ sin k'an fa tɔgɔ jɛ ta ka da la ten kɔrɔ baraki. Ayi o ye kɛlɛ waati de an bɛ. Ayi sabali. Mais jaabi mais i tɛ se ka hali tubabuya tɔgɔ. K'an ka nin kuma bila sa an ka cɛ bisimila fɔlɔ an ka kuma sɛbɛn fɔ yen an k'o bonya. Vraiment j'espère que tout va bien non. C'est des surprises yɛrɛ. I bɛ yan nɔ kani kɔni. Ouais, bon, Akadi. Bon, comme il bénit ses mamans, tu dois voilà, il veut se loguer. Voilà, c'est mieux, non? Voilà. Maintenant, mais t'as ma expliqué. Hatima. Voilà. Les gangoura les redés. Voilà. Et voilà. Bintu, e ka mɔgɔ sera. Cɛ o kɛ sa, grangère ba. Tu m'as dit au JT. Sinon, ça faisait longtemps. Ouais, vraiment. Ça faisait un bail. Ouais, Mais
Ah, ne m'a bien tout n'y aurait pas de mal. Quelle est ta maman? Elle va la et je connais donné. Mais je connais fort. Dans un monde Comme la Dominique, comme il venait ici, moi. On a Dominique. Madame, docteur Nina, tu as pris ta sadatura. Maman, je fais des mots de doigts. N'a fait pas pour n'a fait pas donc. Don n'a fait qu'un souvent qu'à du génie de mon lot. On va au sang va que des balles. Moi, je vais dire que je vais pas nous tomber à la. Ma boîte oui à nous. Ah, on va pas vous. Là, on va dire. une fortune. Et je vais faire la police. Avec le non, il y a encore rien. J'aime bien la meilleure été sur elle. Vraiment. Est-ce que so me mun fe gausu wala nga paranti de do gausu me daga paranti me ba do wala dona we te wuri dona bine ne ya be mai do moye kuma su be sai ne ga dai ala ce akai to sai ba do ko be na te sirale di sa a do no mi da no mi da kashi sane kashi na rabe kashi ima ku sai ma dumne ima ku sai ma ku akai in baraji to sune kuma ne rabla ga jiga leur histoire d'amour, un conte éternel dans le jardin de la vie. Ayi mama hey nini bindu ya ndro ne be lafia français en Dominique il faut ça pour aller Voilà, madame. Aïssa. Ne viens pas dans la peau. pour aller non tu vas que ça Non, moi je n'aime pas ça. il faut voilà non on peut pas maman ne be to me voite et ni toi ça va tenir Nya fo yana ka suma bunye. Ai kuma da bladu ni na sabali. Qui gagne dara? ajara Où tout semblait si sombre, Caoussou et Maria m'ont brisé. Alhamdulillah rabbil alamin. Madame, ima ta sa sanduwe. Na jara. Aja, on est les maram de Tobila, ne mo de Abano. Non, ça c'est trop. Imaya. Donc, madame, tu es très débarrassée. bindu Madame, il y a beaucoup de Nama kini bonga mi. mada wa Amo keleni ene lare. Keleni ko ni moye. ne ma kamba Tasa débarrassée. odore yi dole mama ne ni fene chega kulo ngeke o fene kai o fene ka usani kele de iga here fene bodi la de Tasa kulo ni ga débarrassée. telefoni nta Tasa débarrassée. Ils ont su Ben, ya on fait. Ouais, bara nyeno ko sileni ni. Maram, akai so bara nyeno ko sileni ma. Tout ça, toi, là. ça ne muso grabla bara dole la E habla bara do. Nata ni ale ga bara ya. Afa sale ko selima. ne muso grabla bara dole na claro la ave denga fini Oh, ni brague la boy, nere ma foi pa mina ba. Me marango ga bina ka ganye fona. kalo sa suru yara de iba ka sa Mo ko mi yere na bali ko kalo sa sugana. kalo sa suru yara ka sa Sara jume. Mais ni a pasale ni pasale no tram na ni be ni sa.
akana tɛmɛ 400 ɲɔgɔn kan. Ay ne yɛrɛ ma foyi de faamu ko la. Ne yɛrɛ tɛ bana dɔn ko in na fɛn wari. Waliden fana de don koyi. Ko waliden fana de don dɛ. Limite de bɛ kow la koyi. Ne ma foyi de faamu nin barakɛden ko kuma in na. Tilegan gire kana ko tima barakɛden ne den de tima i ni joko. Ko i den kuma sugu bila ka bɔ yan nɔ. Ko n den i den wa? Mun y'a k'i den? An burankɛ o yɔrɔ in minɛ. Ne mɔri i bɔra ni ɲɔgɔn Mun y'a k'a den fa sira wa ba sira baarakɛla bɛ ka ko na baara la ko. Walima ne bɛ sigi o la a tɛ na wuli ka bɔ sigi o la. Cɛ Gawusu i fɛnɛ sabali sa an burankɛ k'i den tɛ an t'a dɔn an den tɛ. Ayi sa bon ok an ka kɛ ko ne tɛ taa e denmuso tɛ tima yan. A den tɛ. E ni ne mɔri den tɛ. Binu ma wolo ayi binu ma nɔgɔ damani kelen n'o. Bi bɔ hadamadenya la dɛ n ko sɔgɔ ma wolo. Ala ka yɛrɛ gan ye ne mɔri wala ye kunkolo wuli ne de kunkolo wuli la mais. Non. Kana to tunu in kɔnɔ o to yen nɔ ka to yen nɔ. Maestro bisimila dɔ di. D'accord bon juguman tɛ. Comme ni y'a congé ta. N nana bɔ aw ye mais en même temps dɔɔni b'a kɔrɔ quoi parce que grand sœur kɛ Mala Star. Awɔ ma voilà cɛ bɔra kɔ wala barika. Muso ma i jɔ komi i hakili sigi sa kuma ma fɔ fɔlɔ i bɛ kuli la. Non olu ka sugu man ne sa i hakili sigi ba ma yɛrɛ sɔn walayi. Non mais Mariam bɛ ka kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye fɔlɔ Mariam kun ba sigilen don mais sisan. Bamakɔ bɛ ka don a fɛ de sa. Mɔgɔ b'a fɔ ko fa ka don i fɛ ko sa. A y'a ka kuma fɛ ne yɛrɛ sen t'a fɛ. Awɔ i sen bɔ a la. Non ayi sa sa n nana nisɔndiya kuma ye. Kuma tɔgɔ fɔra dɔrɔn tuma n tɛ nisɔndiya. Non a ka ɲi sa. Ayi a kan ka nisɔndiya o kelen. Comme je disais, Tchébora Mako, dans la mabashi qui est fou de la Siningere. À toi, Makura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent, tu as su nous guider. Malasta. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul, dans l'ombre, ta lumière une vraie chance. Bateau-moi ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regardent briller, amour jamais effacé. Malasta, héros de notre histoire, pour chaque larme on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malasta, Makura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Nanambadiyala emadonko jenye jigiye apleniye Malastar tifun beninde fiye. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis au cœur. Avec toi, Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'appelle à tout Sangare. À la grande, merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était fou. Le Yoro du cinéma africain.